Olasa aslamu. Naam. Azriya herala akamuli herala. Amin. Ami femi ni ala fe herala ala ko kanye. Amin. Afalna laba ala kanyamulu. Amin. Ni sayyidina ali rabboyana barkai. Amin. Sallallahu rasul. Wa salim. Samare. Ala ka yamaru. Baracha ngata. Oko aslamu na moray. Naam. Anye leju minda ambaruye. Naam. Sayyidina ali. Naam. Karam Allah wajahu. Che. Sayyidina ali. Naam. Asad lal galibi. Che. Sayyidina ali. Naam. Ala ye chemi mbunya kanyere bunye. Lebele. Ani jina uka jina kolo kasheti. Naam. Atani nani nano labai. Che. Ni ala sona anye ledu dama wa bisira. Samare. Bisira. Baracha ngata. Sayyidina ali. Naam. Aga jina kolo kasheti laba. Aha. Anzigi ko laba. Ni ala sona jina kolo kasheti ka. Ni yo damle toy. Che. Ndo bibi anga sigi shentan nanna wa. Naam. Odo. Samare. Ami ala foka ala barakada. O kaka. Ni mana ala ja. Naam. Ala bodeke. Wallahi. Ani dugo ni au faya. Naam. Wa ala sona kan sigi fa shentan nani. Che. Kera. Wa ala sona fala ya ndeme. Aha. Wala de min ala wabi. Che. Allah. Baracha yamaru. Le 14e et le dernier épisode de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns dans le puits. Abo Sayyidina Ali ani jine kafiru kata ko tani nani na. Kono anga sibu laba. Na. On cherche la protection auprès du Seigneur de l'univers. Ami daga nyini adama de ndaba ala fe. Aha. Mi anda ko. Chindu. Anga ne boli ma anga ne konzoro ma sane kute. Ayi. Ala mi anda. Aha. Amo ala taga deli. No. Naam. Contre les mauvais hommes. Ala kangi shi adama de jugu toro. Amin. Adama de jugu mai de. Amai. Shaytan e kalite fly min al jinat wan nas. Aha. Jino tabe wa adama de tabe. Chindu. Ala kangi shi toro ma. Amin. Naam. Contre les mauvais djinns. Ala kangi shi jine kafiru toro ma. Sayyidina Ali ni minu menyo na kon. Naam. Et contre tous les maux de la Wa création. ala kangi shi ala ka dabe be toro ma. Amin. Lebele. Abi je fongo fenge. Aha. Ay ala taga nyini. Aywa. Mumini mogo be ala taga deli la. Jino. Wani ala te furi te mi se kan tama. Sigata. Ya bi ala kan tama. Amin. Naam. Après, on commence avec le nom d'Allah le Tout-Puissant. Namoro anya zizi ala to bargama e sebe bi sagala mima. O kaka. Les sages. Le sage. Ala mi yadoni masai masakorbai. No. Naam. Le clément qui manifeste sa clémence. Ala mi je inga loboleti. Allahu Ta'ala je nema labo kafin islamé. Nde fo ila be do so je nema la. Chindu. Naam. Le miséricordieux. La haran nema kangara leti ala de. Le Dieu qui a débuté et terminé les choses. Ala mi ko damne na bi ko laba. Ne chendre. Samare. Naam. Louange à Allah. Tanu be Allahu Ta'ala. Gloire à Dieu. Sanya be Allahu Ta'ala. Dieu qui nous a mis sur le droit chemin. Ala mi fani siriyanga kamla ka sirafia kele ka. O kibaro. Allah kitabati ko ni ala mamin kana. Mo tse ko fi. Ayi siga. Wani ala ya jomi fi ko ma tse ko kana. Sigato la. Ya rabbi ala kan gada. Amin. Naam. Le chef suprême. Ala min ye anyama anji. Anya shiro. Sigato la. Balle. Ko mo na gele mumuni bu chogo chogo nye shiro fu tira ala ta. Chindu. Ya rabbi ala kan mo. Amin. Naam. Ensuite, que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. Namo ya mi salli ka bil bakar no to Muhammad. Wa salim. Sallallahu ta'ala wa sallam. Wa salim. Ya fi bi janno kira ka zalla. Mugo ka bare salatu kelli. No. Fo ala ki ga saya sagara ko ngulu. Allahu akbar. Ba janno Allah. Aywa. Naam. Le premier et le dernier des prophètes. Kira folo ale kira laba. Salim. Ngari mbela ambade do ko nabila Isa bi. Ala ko ne ala nga dine dafa. Kadi Muhammadu ma khaliqillahi. Ka bla kana islamé. Ko dine dafa ka di kiraba. E ko dine tigi wala bi ko mo bi na mufo. Zero. Ayo ti. Alors que la religion a accepté par Allah et l'islam. Toute autre pratique sera point agréée. Et ces pratiquants seront parmi les perdants. Chindu, Samara. Dine mimene ala bolo islam ya dine. Ko fe mo ko te dora ni dora genda mene. Chiu atimene. Lebele. Sigato lawo. Naam. L'imam des messagers et des prophètes. Kiyo ka almami anu ka nyama ba.
Ah, sayunda. Naam. Que la paix et le salut soient sur toute sa famille. Alaga namani kisi jide kira suriya baladeleka. Amin. Kira sumuga samma baladeleka. Naam. Précisément l'imam Aliou et ses descendants. Karangaranyana Sayyidina Ali ani Ahmadu. Naam. Sayyidina Ali ana dum. Sayyidina Ali ana balmo. Sayyidina Ali ana zuriyo. Naam. Et tous les compagnons du prophète Mohammed qui étaient sur le droit chemin. Ani kira janyo baladele mun dugura kira la ni baranyama kele. Amin. Naam. L'islam, notre religion. Le islamé anga dine. Asi. Nos remerciements et nos salutations se courent vers les Ahlul Bayt. Anga punya masaki nanga barkada nanga walimando benyeshi ahlul baytu baladelema. O kaka. Ah, no ishrifu kira zuriyo. Wa salim. Naam. Tels que Enough. l'imam Aliou, Sayyidina Ali karangaranya nanga punya masaki nanga barkada baye ni kashetina. Chino. imam Hassan et Hussein, Sayyidina Hassan ali Husaini. Alma bafla. Sigatamba. Anga punya masaki baye. Naam. imam Cheikh Abdul Qadir Jilani, Sheikh Abdul Qadir Jilani anga alma bodo. Naam. imam Cheikh Ahmed Tidiane, Sheikh Ahmad Tijani anga alma bodo. Anga punya masaki nanga barkada baye. Samare. imam Cheikh Hamala Maula, Imam Sheikh Ahmad Maula. Sheikh Ahmad Maula anga alma bodo. Naam. imam Cheikh Mohamed Boué, Sheikh Muhammad Bouye anga alma bele bodo. Naam. imam Asad Sherif Ousmane Madana Yera, Imam Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara anyama do anga fuli buyi. Kaka. Naam. jusqu'au dernier né de leur famille. Foga nabla o gam wallaba min bagina sisa. Sirifila. Anga fuli buyi. O kaka. Naam. On leur salue très sincèrement, Amu fo foli nyumana amu bonya nyumana. car ils sont les descendants de notre grand prophète Mohammed. Sabula olu de bora kira la no Muhammad sallallahu ta'ala wa sallam. Salim. Naam. Ils sont pour nous comme un roi éclairé. Ako olu be na fo duare anyako. Nunu mena fo duare anyako ni ufle. U yele. Chino. Ibi yele wa bitafado. Defo mi milane duare la jabo fi. Wallahi sigatamba. Naam. Des repères de l'islam. Ako olu islamia tamashi moy. Chino. Ils sont comme un calendrier permanent. Ako olu be na fo calendrier min dati tifa. Olo. Sirifu be na fo calendrier min dati tiba. Salon calendrier mina o tlega barake. Ayi. Mina no tlega barake samare. Chew. Bon, ko sirifu be na fo calendrier ni ya flek mo kuma. Ibi dati masra. Chino. Leurs ennemis sont perdus dans ce bas monde et à l'au-delà. Aku dugu ta chenaje alilahara. Wallahi sigatamba. Amin. Na. C'est pourquoi Dieu dit, Walla Allah ta'ala ko aga Qur'an kono. Mohammed, celui qui déhesse Sera sera certain sans for surtout. hostility. Aku Muhammadu mo mi jugu ala ko lu patkara ko pache. Chino. Kire dugu patkara. Peu. Bo kire te unjugu e kire jugu. Ke mode jugu e kire jugu fi ku be ko patkara ko na. Ina san ya ka ho ala ta. Chino. Na. Si on cherche les bénédictions, O ko fami to nyini ni ma ban no fe. O kaka. Minnu tɔgɔ fɔra sisan ani min wolola sisan sirifili ani tɔgɔma da la fiyewu an tɔgɔ ninnu fɛ. O kaka. Naam. car le noble Coran a été descendu dans leur famille. Sabu kuranɛ belebeleba in jiginna u ka denbaya sanuman kɔnɔ u ka denbaya ni denbaya man kan. Ayi fiyewu. Naam. Oh mes chers croyants, I y'a silamɛw ne balimaw. ce sont l'égoïsme A ko a ye sabali a ye fara hasidiya ni ɲɛgoya ni juguya la. et l'environnement envers nos supérieurs. Ani hasidiya la an ɲɛmɔgɔ ninnu kan n'o ye sirifiw ye. Naam. Les descendants du prophète Mohammed ne sont comparables à personne. A ko kira Muhammadu zuriya ni maa zuriya tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn na. Ayi. O ti kɛ o. Belebele. Amare. O ye tiɲɛ ye. Wallahi. Ko kira zuriya ni zuriya tɛ kɛ ɲɔgɔn na. Ayi fiyewu. Dama ɲɛmisɛn. An bɛ sɔn u kan. Wa salim. Naam. Voilà la 14e et le dernier épisode de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns dans le puits. A ko nin y'an sigi ko siyɛn tan naaninan Seydina Ali ni jinɛ kafiriw ka kɛlɛ kɔrɔ kɔnɔ. Chino. Nin y'a laban ye. An y'a bila yɔrɔ min an b'a ta yen. O kaka. Tuma min na ni cɛ ta yen. Ayiwa n'u bolila ka taa Ansaruw yɔrɔ Naam. ani Muhajirinaw yɔrɔ. Seydina Ali bɔlen kɔ kɔlɔn kɔnɔ ani jinɛw Naam. ani Kutuba Zakariya Fazari ka cɛ. Naam. O n'a ka sotigiden maa 22 o ni Ansaruw ni Muhajirinaw farala ɲɔgɔn kan. Naam. O nisɔndiyalen u nana kira yɔrɔ la ani Seydina Ali. Belebele. O nisɔndiyalen nana kira yɔrɔ la ani Seydina Ali. O y'a sɔrɔ sa
manga ko rimbana sabu jino ni sayyidina ali kalake dugu ko fara wolo fla duguma sera fo dala mi jino ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu jino yo fo mu ni sayyidina ali bora no be o kuma cheta iza olu dala mo to wele kana o kuma u dala jele nyon do sa kira nya ko sayyidina ali nya ko fe ma bola na lo so ne dinu me aywa sayyidina ali mo na il a pris la corde des djinns musulmans. Ako yoro be sayyidina ali jinn islamin nunga jurufleta nya so duna islami ala tifoble ko kafir aywa udune ko islami ala sayyidina ali ga jurufleta ga jurufleta naam il a puisé de l'eau wa aye abri kolok na ka jibo jine kolola sayyidina ali aywa naam tout le monde s'est précipité awati ya so islamin ma bala jele presele do jibo lasa angami aywa en disant qu'il veut boire. Beko mi faga mi be président wa ka kibaro ma fo jiti bi dulu na ko ba naam Les grands savants ont dit abo doni ba lali mu chedu ko naam avant que le prophète et ses disciples boivent de l'eau. Mamina kiran ni sahabo yanu kachimi jibole se na le yanu ko mi naam Ils ont pensé à Abdul Aziz. Pour me dire Abdul Aziz. La dernière personne tuée par les diables dans le puits par signe. Abo jikine kafiru ka malaba fa le jina kolola. Ode Abdul Aziz. Kira ka jama kulu la mbogo fo fa le do ale laba fa le. Na jino ka malaba fa le ni ngoro ko ina ode Abdul Aziz. O jiji bole kolo kono sayyidina ali fe. Islam be miri jina Abdul Aziz. Sabo fakara al-Makoto. Car il est décédé étant soif. À l'arrivée d'Abdul Aziz dans le paradis, directement les anges l'ont apporté de l'eau pour lui désaltérer. Abdul Aziz a pensé aussi aux prophètes et aux disciples. Nunga salama na ntata kenyeza. Hazili yo bini kamva chite shite. Do fagara mlokoto. Alijina kuna jidira ma miri jikina akomokola. Nunu yijito ya Abdul Aziz sale ko miri jikina Abdul Aziz kelela. Kabako. Naam. Donc l'islam est une religion d'amour réciproque. Abu Salame nungon kanu yusukun na fabe. Chendo. Sigatula. Non. Ils ont tous bu ensemble et au même moment. Abdul Aziz maso jima fiyo alikila kono. Fatuma min nunye jisro. Nunga jisro kuma fara ubile jimi kuma min ako wati ko Abdul Aziz reimi. Wati bara. Ata jino garana nagla andami. Aywa, okaka. Sangare. Naam. Le prophète a bu de l'eau. Ako Muhammadu de yimi. Sallallahu alaihi wasallam. Anuma miri jigi sayyidina ali kale domi. Kwa kale na kurena ko kira Muhammadu bi jimi. Ni jino ko garo bi dakono. Ni ya kale sabere. Chendo. Muhammadu yimi. Bashiru yimi. Naam. Les compagnons ont bu aussi. Abu Sulaiman bela jeli yimi no sahaba ima be. Naam. Ensuite, l'imam Ali a bu cette eau par signe. Bekele ko sayyidina ali jita mashama de mi. Be yimi ka ko sayyidina ali. Wati bara. Ni ya soro nu we daji tutu abe jeli no kofe. Naam. Après, l'imam Ali a puisé de l'eau pour la seconde fois. Okele sayyidina ali jibo jine kolo kono shevlana na ay dutingo. Aywa. Sare. Lebere. Au jibo kolo kono ko sare. Naam. Et il dit, Apo. oh mes chers croyants, Ya au jine islamu. Ni de l'islam la sa kafri tu fobli. Naam. vous pouvez boire cette eau par signe. Ate jita mashama mi naba mi. Aywa. Jita ni ata mi. Jita mashama. Sayyidina ali jibo saka jidi jitruba. Kata jimi jita mashama. Wati bara. Naam. Ils ont bu. Olo be o grina yumi. Les musulmans djinns ont dit, Abo jine islamu nungo sayyidina ali uma asal lal galibi. ce n'est plus une eau par signe, Ako ni jin de jita mashama de.
Aïwa. jinɛw ko ji taamasiyɛn tɛ naam Mais c'est vous l'imam à lui qui est l'homme par signe. a ko e de ye cɛ taamasiyɛn ma ye mɔgɔ taamasiyɛn ma de ye Seydina Ali ko e de ye arajuluzatil alamin ji taamasiyɛn ma tɛ bilen biruzatil alamin tɛ ardulizatil alamin tɛ fɛn o fɛn min ye n'o ye fɛn taamasiyɛn ma ye fo n'o kɛra e kelen ye Kelima lawaleya. Belebele. k'o de ye cɛ taamasiyɛn ma ye O don dɛ. naam Ils ont ri, o yɔrɔ bɛɛ u yɛlɛla u bɛɛ y'i tigɛ yɛlɛ kan naam ils s'acclamaient entre eux. a ko f'u b'u tɛgɛ tiɲɛw tɛgɛ jinɛ ni mɔgɔw kɛlɛ b'ale kɔnɔ Ils conseil conseil et intervention du prophète Mohammed après les faits. tuma min na n'o kɛra muhamadu ka ladilikan ani muhamadu ka weleda kan ka ɲɛsin silamɛw ma nin kɛlɛba in kɔfɛ nin mankanko in kɔfɛ nin kɛlɛba in kɔfɛ nin gɛlɛyaba in kɔfɛ nin jinɛ kafiri faga in kɔfɛ u bɛɛ donnen kɔ silamɛya la sa kira y'a ɲɛsin u ma ka weleda dɔ kɛ a silamɛw an ka jɛ ko weleda kan lamɛn Ayiwa. O ka kan. muhamadu ye jinɛw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin don nin don a ye alifaru bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni muhajirinaw bɛɛ a kutuba ka cɛ 22 o bɛɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan Seydina Ali yɛrɛ b'o kɛnɛ kan Seydina Ali y'a ɲɛsin kira y'i ɲɛsin silamɛw ma a bɛ kan ka kuma a bɛna mun fɔ sa Ayiwa. an ka jɛ k'a lamɛn A ɲɛfɔ. Le prophète Mohammed dit, alakira ko yɔrɔ la sallallahu ta'ala wa sallam Salim. la religion musulmane est une religion de paix. a ko silamɛya diinɛ o de ye diinɛ ye diinɛ min ye damu diinɛ ye Tiɲɛ don. silamɛw kira ko an ma ko silamɛya diinɛ ye damu diinɛ ye Tiɲɛ don. a ɲɛsinnen silamɛw ni jinɛw ma naam La religion musulmane est une religion de tolérance. a ko silamɛya diinɛ ye yafa diinɛ ye ka yafa Tiɲɛ. naam La religion musulmane est une religion d'endurance. a ko silamɛya diinɛ ye sabali diinɛ ye sabali diinɛ Siga t'o la o. naam Une religion de piété envers toutes les créatures. a ko ini religion de picture envers tous les créatures hinɛ diinɛ don danfɛn bɛɛ ye silamɛ kan ka hinɛ ala ka danfɛn bɛɛ la hali wulu Tiɲɛ. silamɛ kan ka hinɛ o la Wallahi siga t'o la. Sangare. n kɔnɔ dɔɔnin Ayiwa. n'a dara nin dabuli naani in ma nin ma wasa silamɛya ko la han Tiɲɛ. ala kira de ko silamɛw ma ko a ka dɔn nin silamɛya ye ko silamɛya ye hinɛ diinɛ ye silamɛya ye bɛn ni kɛlɛya diinɛ ye silamɛya ye yafa diinɛ ye ko silamɛya ye makari ye ka ɲɛsin ala ka danfɛn bɛɛ ma silamɛw ko tɛ dɛ ala ka danfɛn bɛɛ hali wulu silamɛ kan ka ɲɛda ɲuman ɲɛsin a ma ni hinɛ ye Sangare. A bawa de a ɲɛfɔ. naam Une religion de bon caractère. a ko silamɛya ye jogo ɲumanya diinɛ ye Siga t'o la o. silamɛya ye jogo ɲumanya diinɛ ye Tiɲɛ don. ala kira ko ten Wallahi. a b'a hakili to la Ayiwa. naam Une religion de bon comportement. a ko silamɛya ye taabolo ɲuman diinɛ ye maracogo ɲuman diinɛ Tiɲɛ don. taamacogo ɲuman diinɛ diinɛ y'o de ye Siga t'o la. naam De bonne éducation. a ko silamɛya diinɛ ye lamɔ cɛɲi diinɛ ye lamɔ cɛɲi bi sɔrɔ diinɛ min na o de ye silamɛya diinɛ ye Wallahi siga t'o la. silamɛw a kana ɲinɛ ninnu kɔ dɛ Ayiwa. nin ye kira ka kuma laban ye kɛlɛ bannen kɔ dɛ o silamɛya diinɛ ye jogo ɲumanya diinɛ ye laadiriya diinɛ don a ko mara diinɛ don k'an hakili to an ka maraw la an denw n'an musow la o diinɛ don Sangare. Tɛmɛ nin naam fɛ. Pour les musulmans, i y'a silamɛw Ayiwa. nin ye kira mankan hali sallallahu ta'ala wa sallam Wa Salim. naam je m'adresse à vous les croyants. ne mago bɛ aw la ne bɛ ɲɛsin aw ma ne bɛ aw ma aw silamɛw Ayiwa. aw muminu aw muminatu ne bɛ aw ma aw mumini jinɛw aw mumini mɔgɔw ne bɛ aw de ma Allahu akbar. naam Les ansar, aw ansaru n ko ne n'aw de don Tiɲɛ don. naam les muhajirin, y'aw muhajirinaakaw n'o ye muhajirinaw ye ne n'aw de don Siga t'o la. yɔrɔ n y'o f'i ye k'o bara ci Awɔ. muhajirina mɔgɔ minnu tugula kira nɔfɛ ka bɔ Maka gɛlɛya gɛlɛyalen kira kan n'a bɔra ani minnu bɔra de ye muhajirinaw Tiɲɛ don. minnu y'a yɛrɛ sɔrɔ Madina k'a fɔ i bisimila min dɛmɛ o de ye ansaru ye Siga t'o la. naam les djinns musulmans. ani jinɛ silamɛ ninnu naam Ce que je vous demande, ne muhamadu bɛ fɛn min ɲini aw bɛɛ fɛ ansaru ni muhajirinaw ni jinɛ silamɛw fɛ naam c'est la réconciliation. k'o de ye bɛn ye Allahu akbar. Sangare ala kira y'a ɲɛsin mɔgɔ min kɛ a ko n b'a ma n bɛ fɛn min ɲini a fɛ a bɛɛ lajɛlen fɔlɔ a ka bɛn Ayiwa. n tɛ kira mankan ye ninnu ma wa yɔrɔ kira fatura a mɛnna sa Tiɲɛ don. aw ɲɛbɛ bɛ wele min na mali silamɛw ma kadiriya tijaniya sazaliya suna ani diinɛ wɛrɛ min mana kɛ mali kɔnɔ jamana in kɔnɔ an ka bɛn Ayiwa. O ka kan.
baro ne y'a faamu cogo min na ne bɛ n ta kɛ ten ayiwa e y'a faamu cogo min na e b'i ta kɛ ten tiɲɛ don ni kuranɛ ye min fɔ n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o sira kan an ma ban wa pewu ala ko an ka jɛnɛya dabila karamɔgɔ sera k'o daga ayi abada a tɛ ala ko an ka suɲɛni dabila mɔgɔ sera k'o daga ala ko namara ye haramu ye mɔgɔ sera k'o daga abada ayi ala ko an kana suɲɛ kɛ ka mɔgɔw sogo ɲimi mɔgɔ sera k'o daga wa ayi a tɛ ku i la mais fɛn dɔw bɛ an bɛ ɲɔgɔn faamu o tɛ kɛlɛ ko yɛrɛ ayi tɛ kɛlɛ ko ye bɛɛ n'i ka denbaya cogoya tɛ wa o don a ka di mɔgɔ min ye k'a ka surafana kɛ sɔ ye o y'o kungo de a ka di min ye k'a kɛ to ye o y'i kungo de a ka di min ye k'a kɛ kini ye o ye kungo de mais ni ne ko ne ta ye sɔ ye n ko fɔ bɛɛ k'i ta kɛ sɔ ye a bɛ min kɔnɔ funu n bɛ fɛ k'o fɔ dɛ ayi bɛ fɛ k'o fɔ Allahu akbar a ye fanga sabali dɛ ayiwa min ye wajibi ye ni u ka denbayatigiw kan a ye dumuni tobi a ka sɔrɔ k'a dun mais a ye nin qualité in tobi jago o ti jago ye silamɛya la ilaha illallah muhammadu rasulullah n'an bɛɛ ko ten an ka ɲɔgɔn minɛ o kama an k'a tutu ayiwa sangare naam L'entente. ayiwa an kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fiyewu a man ɲi an ka bɛn ayiwa naam Le pardon. a ye yafa ɲɔgɔn ma n'an ma yafa ɲɔgɔn ma ala tɛ yafa si ma abada sigiɲɔgɔnw a ye yafa ɲɔgɔn ma balimaw a ye yafa ɲɔgɔn ma terimaw a ye yafa ɲɔgɔn ma misirila a ka yafa ɲɔgɔn ma o ka kan ni alimami ko k'a ka se gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a bɛ ɲɔgɔn kanu n'a y'a se gɛrɛ n'an ma yafa ɲɔgɔn ma a ka kanu tɛ fɛn ɲa wa a ka seli tɛ fɛn ɲa dɛ zero siga t'o la silamɛw ka yafa ɲɔgɔn ma ni ɲɔgɔn kanu bɛ min se silamɛya ma ni mɔgɔw y'a dɔn ayi i tɛ tulo kala fiyewu tiɲɛ don siga t'o la o la kɛ ka disa dɔ ko silamɛ fila k'i bolo de ɲɔgɔn tɛgɛ u yafalen ko ɲɔgɔn ma o hinɛnen ko ɲɔgɔn na ko o tɛgɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko yan'u tɛgɛ ka bɔ ɲɔgɔn bolo ko fo ala ka yafa ka bɛɛ ka jugu ma Allahu akbar mais anw m'an tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ ne tɛ fɛ tasuma k'i minɛ sisan subhanallah kabako don anw m'an tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ ne bɛ e muso kan nin bɛɛ la n ko cɛ ni cɛ ye o fɔli ye mun ye foyi zero o tuma ala mago bɛ jɔn dusukun de la wallahi tiɲɛ don an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka magari ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sangare yafa ɲɔgɔn ye jagoya tiɲɛ don an bɛ sigi ni kɔlɔsi ye ko ala ka yafa kɛ an ma mais ala ko ni ma yafa i sigi ɲɔgɔn ma n tɛ yafa si ma Allahu akbar a ye yafa ɲɔgɔn ma dɛ hali n'u y'a tɔɔrɔ a yafa ayiwa wa kana tɔɔrɔ dɛ a man ɲi a kana hali kafiri tɔɔrɔ haramu don silamɛ ka bibilahi hali baga tɛmɛ ɲɛmisɛn misiriw jɔra jɔkun foyi ma ye misiriw la ala kira ka kuma na ani kuranɛ ka kuma na silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka di ala ye fɛn bɛɛ ye tiɲɛ don siga t'o la silamɛw ka a dara ka di ala ye fɛn bɛɛ ye wallahi silamɛ fila ɲɛ bɛ da ɲɔgɔn kan yɔrɔ min o de yɔrɔ ka di ala ye yɔrɔ bɛɛ ye tiɲɛ don o la ala ko les mosquées sont consacrées à Allah ko misiriw de ye ni ala ka so ye siga t'o la sabu dɔwɛrɛ tɛ dɛ ala ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ tiɲɛ don belebele bara jamata a welela mɔgɔ welela wa n ko an bɛɛ danbe ala o de y'a to an dara Wallahi. bon an bɛɛ danbe ala n'o y'an se misiri la o kɔrɔ ye k'an bɛɛ ye ala ka mɔgɔ ye Tiɲɛ don. o tuma ni cogo yera e la min tɛ ala la sa o ye kelen k'a ɲɛbɔ n'o tɛ cogo min kan ka y'an na o ye kelen ni ala ta ye wallahi tiɲɛ don siga t'o la sangare kira bɛ ka kuma an bɛɛ ayiwa naam La générosité. ko a y'a jalo fanisiriya la fanisiriya a y'a jalo ɲumanya la ani ɲɔgɔn cɛ a ye ɲumanya kɛ n'a ye mugan min tanda min sɔrɔ ani fantanw ka jɛ a la ayiwa n'a ye mugan min tanda min sɔrɔ an n'a balimaw ka jɛ a la n'a ye mugan min tanda min sɔrɔ an n'a sinjiw ka jɛ a la n'a ye mugan min tanda min sɔrɔ ani silamɛw ka jɛ a la o ka kan belebele a kana bila a kun dɛ ayiwa fanisiriya ye jogo ye mɔgɔ o mɔgɔ ye fanisiri ye ala t'i fara kafiriya kan Allahu akbar ka ko mamadu tile ɲɛ n'i kun kɛra fanisiri ye i kun bɛ se ka sa kafiriya kan nka ala bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ i ye mais kira tile la fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ yen bilen dɛ ala t'i fa abada kafiriya kan Allahu akbar n b'o dɔ d'i ma joona a tɛ dɛ junu jumatu kunkolokɔrɔni a sara kafiriya kan mais a kɛra tile min na nabila isa tile isa nana ka na a kunkolo de lawuli k'a kɛ mɔgɔ ye ala ko ɲɛ wɛrɛ foyi t'a la ko sabu ko fanisiri kun don a bɛ ɲuman kɛ a bɛ ɲumanya kɛ fantanw yanni misikinɛw ye o kama a sara kafiriya kan ala y'a don jariba kɔnɔ mais ala tilala k'a kunkolo bila isa ɲɛ sira la o k'a lawuli kabako a ka ɲumanya kama ayiwa mais comme mamadu tile la mɔgɔ ka sa ka wuli o banna bon n'i kɛra fanisiri ala tɛ sɔn fiyewu k'i faga kafiriya kan Allahu akbar a y'a jadu la mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye ɲumankɛ ye sira tigi ɲɛ sangare ɲumankɛla tɛ se ka kɛlɛ sangare nka bakiliw ko ka bɔ ala ye n tɛ fɛn caman ye dɛ tiɲɛ don bakili dɔn ayi mɔgɔ min ta ti sɔrɔ ka diinɛ dɛmɛ mɔgɔ min ta ti sɔrɔ ka balimaya dɛmɛ mɔgɔ min ta ti sɔrɔ ka sinji dɛmɛ mɔgɔ min ta ti sɔrɔ abada ka mɔgɔw dɛmɛ sangare
wallahi odo bakilu jigi tigeme ala ka hinɛ na Muhammad foyi tɛ kun kɛmɛ kɔ bakilu b'a fɔ n'i ye kɛmɛ di fanda ma sisan o kuma n bɛna sini kɛ cogo di ayiwa sabu sini kɛ cogo ye ale t'o dɔn a t'a dɔn ala k'an kunna diya amin bakilu ma ɲi dɛ bakilu k'o yɔrɔ la mɔgɔ min mana mɛn fana ko Muhammadu Rasulullahi n'i m'a fɔ kisi nɔ bɛ kira kan ko e ye bakilu de siga t'o la bakilu ma ɲi dɛ wallahi ɔ k'an ka kɛ ɲumankɛla ye ayiwa ani ɲɔgɔn cɛ siga t'o la nin ye kɛlɛ bannen kuma fɔli naam. N'oubliez pas les sacrifices. A kana ɲinɛ saraka bɔ la a y'a janto saraka bɔ la nin bɛ ka fɔ minnu ye olu sarako ye n balimakɛ ne ni e de don tiɲɛ don n balimamuso n kan bɛ e de ma ala kira de kan bɛ e ni ne de ma ko an kana ɲinɛ abada saraka bɔli la ayiwa naam Même si c'est un petit morceau de date. a ko hali n'a kɛra tamaro fɛrɛ ye an k'o saraka ayiwa o kɔni ye sendaya da sa dɛ tiɲɛ don tamaro den kelen ko tɛ dɛ tamaro den kelen cilen fila ye hali n'a bɛnn'o ma o saraka Allahu akbar tɛmɛ ɲɛmisɛn k'a fɔ fɛn dɔ mun tɛ se ka saraka bɔ o nkalon dɛ ayiwa fɛn dɔ mun tɛ se ka miliyɔn di o cɛ ye n tɛ se ka 100,000 di o cɛ ye mɛ hali n'a kɛra tamaro fɛrɛ a mana kɛ cogo o cogo i bɛ se k'o sɔrɔ tiɲɛ don siga t'o la tamaro fɛrɛ e ka faamu na hali n'a kɛra bɔnbɔn wololen o saraka naam Sacrifiez-le pour éviter l'enfer. a k'i k'o saraka ka don i ni jahanama cɛ jahanama ma ɲi dɛ a ma ɲi a y'o don ani jahanama cɛ ayiwa a ye ɲumanya don ani jahanama cɛ a y'a juguw don ani jahanama tasuma cɛ n'a ye mugan min sɔrɔ a ye hinɛ fantanw ni misikinɛw ni dɔnnibaaw a y'o bonya a k'o don ani jahanama tasuma cɛ o ka kan naam Ne vous critiquez pas. a kana ɲɔgɔn dɔgɔya a kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ayiwa mɛ nin fɔ don sahabaw yɛrɛ kabakoyara sabu sahabaw t'a dɔn fiyewu ko silamɛw bɛ se ka ɲɔgɔn nɛni olu t'a dɔn fiyewu ko silamɛw bɛ se ka ɲɔgɔn nɔgɔya olu t'a dɔn fiyewu ko selilaw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn nɔgɔya ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ k'u t'o dɔn fiyewu ayiwa ne kira ye nin fɔ nka bi nin m'an da kira ka kiraya la nin m'an da ala ka alaya la nin m'an da muhamadu ka cidenya la siga t'o la e ye kuma in faamu a bɛ faamu ko a kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ayiwa a kana ɲɔgɔn lagosi a kana ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ a kana ɲɔgɔn nɔgɔya muhamadu ye nin fɔ san 1400 ni kɔ o kibaru e ka arajo ka te ka bila arajo sira dɛ ala kama e ka karamɔgɔw lamɛn dɛ ala kama e ka taa don misiriw kɔnɔ k'an lamɛn dɛ kabako don ala kama e ka don an ka dɛmɛw kɔnɔ k'an ka fotow lamɛn dɛ ala kama e ka yɛlɛ internetu kan ka karamɔgɔw lajɛ dɛ ala kama e ka silamɛya histoire lajɛ karamɔgɔw bolo bi dɛ ayiwa kabako don dɛ sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn ni min wulila o bɛ mɔgɔw nɛni ni min wulila o bɛ mɔgɔw dɔgɔya tiɲɛ don i b'a dɔn ko karamɔgɔkɛ in tɛ ala nɔfɛ bilen a tɛ kira nɔfɛ bilen a sɔn jalen bɛ kan ka don attaquer walayi siga t'o la nin ye tiɲɛ ye mais kira kɔni don a kana ɲɔgɔn nɔgɔya a kana ɲɔgɔn nɛni a ma ɲi a kana ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ a kana ɲɔgɔn lagosi nka bi bɛɛ kɛ bɛ ka bɛɛ lagosi bi arajow la walayi o kɛn bɛ dɛ sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn dɔnniba tɛn dɛ kelen amerikɛn dɔ a ko n'i nana mali la yan ko silamɛya bɛ mali kɔnɔ yan mɛ ko silamɛw tɛ mali la yan i ko cogo di mɛ ko n'i sera ameriki ko silamɛya tɛ ameriki mɛ ko silamɛw bɛ ameriki kabako don kabako kuma ye an y'a ɲininka ko mun na a bɛ fɛ ka mun fɔ ayiwa sabu mɔgɔ tɛ mɔgɔ jalaki ne b'a ɲininka siga t'o la a ko sabu ko mali kɔnɔ ko mali kuma bɛɛ ye silamɛya kuma ni ala ko kuma ye tiɲɛ don mɛ ko hakɛ tɛ mali la yan ko faamaw bɛ fantan tɔlɔ mali la yan zoro la foyi tɛ bɔ a la walayi o ye tiɲɛ ko mɔgɔ bɛ faga yan fu fɛn tɛ bɔ a la siga t'o la o ko mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dun yan fu la fɛn tɛ bɔ a la walayi mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn namara yan ko fɛn tɛ bɔ a la foyi ko mɔgɔw bɛ kɛ so ye yan fɛn tɛ bɔ a la walayi ko musow bɛ da sago cɛw kan yan ko foyi tɛ bɔ a la tiɲɛ don ko cɛw b'u jigin yan ka musow tɔnɔ yan fɛn tɛ bɔ a la ko denw bɛ kɛ dagaden yan ko foyi tɛ bɔ a la ko olu fɛ yen k'o tɛ yen sangare wa kibaru silamɛya kuma bɛ yan nka silamɛ tɛ yan ko silamɛya kuma t'olu fɛ yen ko hakɛ ninnu bɛ yen wa kibaru kabako o ka minisiri ba dɔ ameriki minisiri dɔ a nana kafe feere yɔrɔ la a ye kafe fɛrɛ ɲɛ kelen san a ye dɔɔnin bɛ kafe la a y'a sɔrɔ a man di a sinna ka fɛrɛ kɛ ka kogo bɔ ayiwa kabako
est-ce que ministre lo bala o kɛra kafe feerela sina ka plainte tigɛ tribunal la kana papier d'a ma convocation ayiwa ministre sigira a kafe feerela sigi faamaw ɲɛfɛ an bɛ ka kuma kuma dira ma ko n y'a wele fanga na sabu a ye n ka verre gosi kogo la k'a ci o ye ministre ɲininka mun na y'a ka verre ci ministre ko n ye kafe san n y'a sɔrɔ a man di n y'a fili ayiwa cɛ ye verre in sara 170,000 Mali wari la a ma bɔ yen fiyewu f'a ka wari sara mais anw fɛ yan faama ni fantan fanga na a ti kun i la faamaw b'an tɔɲɔ k'an tɔɔrɔ ka da sago an kan hɔrɔn foyi t'a la mɔgɔ fagala bɛ minɛ yan foyi ti bɔ a la wallahi siga t'o la n'u y'a minɛ a siri juru la o y'a fa ale yɛrɛ o y'a garisɛgɛ jali bilahi tiɲɛ don fo mɔgɔ fagalaw ni sɔnw b'a fɔ fa y'a kɛ ala kama ka taa ni poliso la subhanallah walima gendarmerie la n'u sera u bɛ lafiya de bon ne ko n'a ko ka gɛlɛya ba gɛlɛya bɛ se ka ba ta abada a ti ban aw bɛ ka kuma bɔ ko jamana ye kafiri jamana ye hali wulu ti bɔgɔ ye hali wulu ti dɔgɔya ye mais anw ka silamɛ jamana kɔnɔ mɔgɔbaw bɛ nɛni mɔgɔbaw bɛ dɔgɔya an ka numu bɛ lagosi k'u dɔgɔya k'u nɛni ne ti ka bɛɛ ɲɛna wallahi tiɲɛ don bɛɛ ɲɛ b'a la ne ti ka siga t'a la ka silamɛw dɔgɔya ka silamɛya dɔgɔya fo ka nege bɔ an bɛɛ la o kɛn bɛ dɛ siga t'o la Allahu akbar kire ye kana da ye kana ɲɔgɔn nɔgɔya minnu dɔ y'a sɔrɔ ɲɔgɔn nɔgɔya ti a bada silamɛya kun ye ni min ye min kɛ n'a ma ɲɛ a b'a fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ ban tiɲɛ don mais k'a mara n kɔnɔ ka taa arajo la ka t'i dɔgɔya o de b'anw fɛ yan bi ni ne ye taabolo min da ni maa min ma don la a bɛɛ jalimɛden e mana kɛ sira min kan e b'a fɔ ni min ma don i ta la k'o jalimɛdenw bɛɛ mais kuranɛ yɛrɛ ye min fɔ e t'o kan ne t'o kan ayi kɛra baara ye a ye sabali ayiwa naam Ne vous sabotez pas. a ko a kana ɲɔgɔn sabote ayiwa ka ɲɔgɔn lagosi kɔni maɲi mali kɔni ala kama i bɛ baarakɛla fila bɛnnen ye i bɛ mécanicien fila bɛnnen ye i bɛ karatemɛtiri fila bɛnnen ye tiɲɛ don i bɛ école-mɛtiri fila bɛnnen ye tiɲɛ don nka mali la yan mɔli fila bɛnnen ye o bɛ ɲini de ka n'i tugu ka t'i sigi dɔ fɛ yen dɛ ko karisa bɛ cogo di o tɛ maa ye o tɛ tilamɛ sangare si tɛ ɲuman fɔ si ma si kɔfɛ ayi anw sigi bɛ nin de kan subhanallah ko an ka ɲɔgɔn lagosi mais ni ne sigira ni maa min ko ko dɔ dun ne b'o lagosi k'a ɲɛ kusa ni diɲɛ bɛɛ wa e bɛ jigin ne la n'i sera o fɛ k'o ɲininka ko ne dun o bɛ diɲɛ k'a bɛ da ne kan sangare sigi bɛ nin de kan mais kira ye kanga bila silamɛw ye nin de la fo a kana nin kɛ dɛ mais a y'a sɔrɔ a ti kɛ nka a bɛ ka ladili de kɛ tiɲɛ don Allahu akbar naam Ne dévoilez pas les secrets de l'un d'entre vous. a ko a kana ɲɔgɔn kuru kɔrɔtɔ ayiwa sangare mamadu min fɔ tuma min sababu ko y'a sɔrɔ kira ɲɛ fara jigi sabu kira ti kuma bada ko an bɛ kɛnɛ min kan bi a bɛ kuma de sini min bɛna kɛ kira y'o dɔn tiɲɛ don a y'a dɔn sababu t'o dɔn olu ɲɛ bɛ min na u bɛ kuma o de kan mais kira ɲɛ bɛ min na o ye bi tile in de ye min na bɔ sisan wallahi tiɲɛ don téléso ko kelen kɔni arajo ko kelen internet ko kelen tiɲɛ don bazɛn badon kelen kira ɲɛ bɛ nin de la Allahu akbar an bɛna ɲɔgɔn dɔgɔya min ni ɲɔgɔn nɛni min kɛ kira ɲɛ bɛ nin de la wallahi a ko silamɛw n bɛ fɛn min gɛlɛya ma a kana ɲɔgɔn kuru kɔrɔtɔ dɛ ayiwa ni mɔgɔ ye gulo kalifa i la kana fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye a maɲi a ye daminɛ o la ayiwa mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ lebu ala t'i fa fiyewu f'a k'i lebu Allahu akbar sangare lukumana n delila k'a f'i ye a ka maabaya n'a ka maaɲumanya a ka nabiɲumanya sɔrɔla cogo min na o de ye nin ye tiɲɛ don mɔgɔbaya sutura o ko lukumana n'a makɛ a makɛ muso u taara taama na kitabu dɔw ko kalo fila dɔw ko kalo saba taama yɔrɔ in na muso in ne ko lukumana ma n bɛ fɛ an ka jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen lukumana ko muso ma taama yɔrɔ la ko anw ye ala ka maaba ye subhanallah an tɛ jɛnɛya kɛ tiɲɛ don nin fɔra min kɛ muso ni lukumana ye taama bɛɛ kɛ k'a ban u ma se ɲɔgɔn ma makojugu kɛ u seginnen a kɛra muso ɲɛna ko muso bɛna lukumana bɛna fɔ patɔrɔn ɲɛna k'i muso ko ne ka jɛnɛya k'a la sira la lukumana ma fɔ a y'a da de a kan a m'a lakari danfɛn si ye ala sɔrɔla k'a fɔ lukumana o kama n y'i kɛ nabi ɲuman ye Allahu akbar libele tɛmɛ ɲɛmisɛn tiɲɛ tɛ kelen kelen ɲɔgɔn sutura a ye ɲɔgɔn sutura ayiwa a kana ɲɔgɔn lebu fiyewu a maɲi muso kana cɛ lebu cɛ kana muso lebu a maɲi den kana bangebaa lebu wa bangebaa yɛrɛ kana den lebu
ayiwa sigiɲɔgɔnw kana ɲɔgɔn lebo misiri la an kana ɲɔgɔn lebo ni min bɛ min na bɛɛ bɛ dɔ la fɛn dɔ bɛ bɛɛ la tiɲɛ don siga t'o la ni min bɛ balima silamɛ la n'a ma i seko ye min ye dogo ani ladilikan la o k'a la o ka kan mɛ kana lebu dɛ a ma ɲi a ma ɲi mɛ i bɛ taa yɔrɔ dɔ la i bɛ npogotigi dɔw ye karamɔgɔba dɔw bɛ fɔ dɔrɔn a ye k'o o sunkurukɔrɔ de ye nin ye nka walahi tiɲɛ tɛ Allahu akbar n'i y'i bonya dɔrɔn u bɛ ɲɛsin ma k'i dɔgɔya tiɲɛ don siga t'o la n'i kɛra maa ba ye u b'a fɔ ne b'i dun ne b'a dɔgɔnin o ye kamalenkɔrɔ don sabu o don n'a fɔra k'a kamalen a sunkurukɔrɔ ye min ye o de ye bonya dɔ ye o kan a yɛrɛ sabali awɔ a ye sabali a kana ɲɔgɔn libu bɔrɔtɔ ayiwa a kana ɲɔgɔn goyo bɔrɔtɔ naam. Ne considérez jamais les dits des ennemis sur vous à votre absence. Ne tiɲɛ sa a ko a kana juguw ka kumakan lamɛn a kan a kɔfɛ u bɛ min fɔ a ma a kɔfɛ a kana lamɛn dɛ ayiwa sangare nin waati y'a sɔrɔ foyi tɛ se ka fɔ silamɛw ma ni min bɛ yen a bɛ taa kɛlɛ de kɛ ayiwa kuma t'a la kɛlɛ de tun bɛ yen tiɲɛ don mɛ kɛlɛ y'a dɔn kɛlɛ bɛna ban muru bɛna jɔ a tɔ bɛ to ɲɔgɔn lagosi ni ɲɔgɔn sabuti ni ɲɔgɔn dɔgɔya ye an yɛrɛ b'an fɔ nin kan mɛ k'an bɔ nin kan mɛ wallahi tiɲɛ don siga t'o la siga t'o la an balima dɔ ye kasɛti dilan k'a bila ka na kasɛti 70 ni kɔ so 70 ni 7 ne y'a bɛɛ sɔrɔ yan foyi t'a kɔnɔ ne fa ni ne ba ni ne kɔ alhamdulillah kuma dɔ b'a kɔnɔ ko walahi k'a bɛ ne dɔn ko ne tɛ n fa den fiyewu ko halala tɛ ne fiyewu mɛ halala ti an ka dugu dɔn ayi a t'a dɔn koyi ɲininikɛlaba in ɲɛmaaba bɛ Itali jamana kan walahi Allahu akbar Itali kan Faransi Malta ani Libi bon olu bɛ se ka mun fɔ ne la foyi u tɛ foyi dɔn i la o sangare o diminen ko ne tɛ halala ye fiyewu nin bɛɛ kun ye an ka diinɛ an ka fɛn dɔ fɔ walima an ka fɛn dɔ kɛ ne ko ma a jaabi la n t'u neni n t'u dɔgɔya n t'u daga u ye min fɔ komi ne y'a dɔn n t'o ye o ma se yɛrɛ lajɛya la an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka hakilima d'an ma amin tɛmɛ ɲɛmisɛn dɔ ye n wele ko a kan ne kuranɛ bonya la ko tile 3 n'u ma ne faga k'o kɔrɔ ko t'i yɛrɛ ko fa den jaabi bɔ halalaya la ne ko n k'i fa den nka ne t'i fa tile 3 ayi a fada sangare a takbir a waati yɛrɛ la u y'an ka alimami dɔw kantigɛ f'u si dilan ka bila f'u si dilan ka ko kunkolo tigɛ ka bɔ kala Mali la yan Mali la yan e tiɲɛ bɛ yan wa ayi mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faga yan fu wallahi foyi mɛ Mali la yan n'i ye faama mankan mɛn ko sariya bɛ kɛ faamaw de kunna tiɲɛ don siga t'o la sariya bɛ kɛ dɛsɛbagatɔw de kunna n'i ye fɛn jeni sisan n'i ka moto kɔrɔnin ye u b'a minɛ ko sariya yɛrɛ la tiɲɛ don mɛ olu bɛ sariya dɔn wa olu bɛ sariya yɛrɛ kan wa mɔgɔw bɛ ka faga sariya ye mun f'o la foyi mɛ hali n'i ma se ka fiɲɛ ta ko ɲinan la i ka moto minɛ la ko sariya ko sariya don kɛ mɛ mɔgɔ faga mototigi faga sariya ye mun f'o kan ayiwa sariya kan ka kuma a ko n'u ye min fɔ an ma an kɔfɛ k'an ka lamɛn ayiwa an ka alimamiw an ka karamɔgɔw an ka wajilikɛlaw ko n'u y'an dɛmɛ kɔfɛ k'an dɔgɔya k'an tɛ foyi an tɛ foyi la k'an k'an dɛmɛ ka na kɔfɛ olu lamɛn ayiwa parce que kɛlɛ ka ladilikan ye tiɲɛ don bawaden Aidez-vous réciproquement. a ko a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ cogo bɛɛ lajɛlen la a ye dɛmɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ cogo bɛɛ la ayiwa a ye ɲɔgɔn dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen la o kɔrɔ ye ni ne ye se sɔrɔ n b'i dɛmɛ n'i yɛrɛ se sɔrɔ i ka n dɛmɛ o ka kan wa n'i ye se sɔrɔ balima wɛrɛ min b'i kɛrɛfɛ o dɛmɛ o ka kan a ye ɲɔgɔn dɛmɛ cogo bɛɛ la ayiwa sangare naam Aimez-vous mutuellement. a ko a ye ɲɔgɔn kanu cogo bɛɛ lajɛlen la ɲɔgɔn kanu silamɛ fila ka ɲɔgɔn kanu bɛ min se ɲɔgɔn ma n'a y'a dɔn a tɛ tulo kan na tiɲɛ don ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko ni silamɛ min bɔra ka so ala jati kama i mana muso ko la wariko tɛ tɔgɔ ɲini tɛ bonya ɲini tɛ i bɔra i ka so ala kama ka taa i balima silamɛ ka so ala kama ko o baraji ka bɔ ni iji 70 minɛ ne ye kitabu dɔw ko iji 100 kabako ala jati kama sabu iji ala ko n'i y'a se sɔrɔ silamɛw n'i ma taa n b'i jeni tiɲɛ don siga t'o la mɛ taa b'i balima silamɛ la diyagoya tɛ dɛ ayi e yɛrɛ n'i ka kanu n'i ka danaya an'i ka limaniya an'i ka yɛrɛ dɔgɔya o de y'a to i ye sira minɛ i taara tiɲɛ don siga t'o la nginize ye baraji ye numanze ye jurumu yafa ye wa n'i sigira f'i ka bɔ minɛ ko bɛ k'i kɔrɔsi ni yafa ye Allahu akbar sangare
Allez-y se rendre des visites. bana kono kenya kono la jarabu kono toro kono ni toro e bisinyo so na maslame so ta bola ka fulu ka dugo kai o kaka naga so jenna ta dugo kai isemu na kemiye kanu do mo bulu ka tabe o mondo e ko dura na bi nyonde ba ay nyonde me sutrola aywa nganne ko masla wa muso ko kala rambo o buga ni wa mo ay fende mu aw ngiti nyama ga do ni jurdu na ebi kan no foyi tan dara bolo bi ko wala bi lay ne bolle ko dro ne jugu fi do bina baro le karo la aga ci ko mara ko wala ne so foyi da ko sare wallahi ay sawande aywa anga nyon ne be kay ya fa nyoma ka hina nyona ka nyon ngam ka tabo nyon ve no yo ko no ali toro ko aywa sare kaka wa kana do ko nyon yede aywa no karam naam. Cherchez le pardon de Dieu. Mais ima yesa ay ani nyon je foko gele o labana sa asoma ka ni shi sako ay ala ya fadi aywa ba awon na sisa kana koroshi de garani Allah ka ala ya fadi damne ka zura ka mugo to ka da sabu mugo ka ba ala ya fadi du nan klara ala ma de mama na tabe ko ba anga zura ka ni shi ala ma ala bi ya fama de na chendu ni samiye sara be mal ko ya ni tugo gala nana mugo ti foyi yo ko ne wele ko sigato la awo nga ko mun ga tige jabara ngona be joli mi ga bo jabara ngona faga ni no fe ni ti shi mo fi ay abada me o kele ngelo bi se asay ko gala na jabara ko chendu sigato la muso ke me ga gila tige chawla chawu ke mo ku jige mo to fulani yo je wallahi dew kere drogu tala daga dew yi kuma tige di shi ka muru ta to kere nyova no ndawali Alhamdulillah sare ni simi do sanga cige yoro ni Senegal la jabal jugu bita do furu bela somo fe yebele ngani mbela ni jugo gele na be ko boko ala bo yana na foko ala jugo gele ala ko asanyi hine de anga ni nyona ala de sanji kala chenno sigato la ay to ngani nyona de aywa anga ya fa yona o kaka naam o de ya ya salamo ay be salamo do aywa sare كلمنا أي بيرو ذات العالمين دخول تماشما نعم وسيب ولا بادو جندو أرض ذات العالمين دخول تماشما نعم وسيب ولا بادو جندو كلام تماشما جينا كلام كشيت اللبا نيودي كلا بيجابو فسا أقول يا سلام نعم Prenez conscience de la prière. أيا جاب السلة أيوة ما دمنا إسقى يسلكوا ما فيه أي سيو أي جاكا كفوا أموفو أي هيجي كفوا أي جوب بفوا كابا كسرو كنا أي على الدليل يا فلا أيوة وبانكو سلي أي سلك السبعين نعم أكلم يقول لك أيوة أي جينا سلا كأجل سلا كسبعين مسلي كرو جمعين أيوة تمانية مسيا تنداني كيما فيا كيير دوغيا على كم جندو نريد دورو جوغنان على مقتول نريد فلا جوغناني على مقتول نريد مو جوغناني على مقتول سانغرا على مقبل نريد كلمه جوغناني كلو نيني على ينظر سواني جولي ايوه ودي كسليم تمانية مسيا تنبا تنداني كلمه mais anw wa Allahu akbar hakilina foyi t'an na sisan an ka taa cɛ in namara kɔkɔli ayo salima foyi ɲɛ anw bɛ seli la an k'i bɛ ka dɔ gosi waa kɛmɛ o waa kɛmɛ b'an kun ne y'i wele n ko cɛna n ko wari tila i ko bɔn an ka ɲɔgɔn mɛn an ka kari kɔnɔ an ɲɔgɔn mɛn fitiri waati fɛ fitiri wulila an taara fitiri si fɔlɔ e ka seli bɛ minɛ ayi a ti mɛn fɛn min b'e kɔnɔ o de ye n'an dilan an ka wari tila sisan jɔn ka wari o de sɔrɔ ne awɔ ala mɔgɔ bɛ seliba yɛrɛ la tiɲɛ mais e ka wuli k'i jɔ ka ŋɛnɛ siri k'e tɛ foyi ko Allahu akbar ala de ka bon tiɲɛ don i ye bisimilayi kala fɔ o la dɔɔnin na sola min ka di i y'o da kan i y'i kamana minɛ i ko i tɛ foyi ye Allahu akbar ala de ka bon i wulila i y'i tɛ to ala ye ne tɛ foyi ye n bɛ filɛ
إننا تيكلا كعلى فوق على بركة ككيرا فوق ككيرا بركة ككيرا كلبانجين على كلبانجين يعني كيرا ككيرا إيرا كسرام بلا ككلا كقول يكون كنامرك أي كسل ما منا واتمنى أتمنى يا كابو والله ما كو سلامو أي توانغا هكلي تسلا أنا نسلي كسيني برو كليتي أنا يني كاكا كيف ما في أنا كيرو أو كاكا نهار mais mɔgɔ min bɛ seli ɲɛdɔn a ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ sika n'i ye min ɲininka ye ko n tɛ alimami ye koyi sabu de fɛ a mɛmu de bɛ sa olu de b'a ɲini olu b'a ɲini wala mais k'a fɔ n k'a ɲini n k'a kɛ la senw bɛ ko bolo bɛ ko a bɛ na n tɛ tiɲɛ don cɛkɔrɔba sinjɛ dɔ walahi a bɛ san bi wolonwula bɔ a nana misiri la tile kan tɛ ne fɛ a ko alahu akbar bisimilahi rahmani rahim a k'a seli la seli baara ne gɛrɛla la ne taara n wolo suli ko ne fa ka fura ma n wolo la ne fa n ko e tun bɛ ka munzeli ta ayiwa Sangare ko seli fana kɛ ko ale man ka ti bɔ ko boyi ko ne t'a ɲɛdɔn ko kabini ne ma wolo k'ale bɛ seli bawaden n ko mɛ kabini ne ma wolo i bɛ nkalon kan i tɛ k'o dɔn siga t'o la ko ne y'i jɛ i b'a mankan bɔ ne y'i jɛ i b'a dogo a t'a dɔn tiɲɛ na jagoya tɛ ale bolo a t'a ɲɛdɔn si wallahi wa a tɛ se ka kalan kojugu ye alimamiba dɔ bɔra ɲɛgɛn na ka na an seli Abidjan seli baara ne jara ne ko alimamu n ko komi i donna ɲɛgɛn na silamɛya ka gɛlɛn o i donna ɲɛgɛn na selila ka kun t'i bolo a bɛ se ka ɲɛ taara fɛn dɔ kɛ mɛ i bɛ an lafiya an dusukun lafiya ka kan a ko kɔni ne bɛ ko kalama k'ale ma foyi kɛ sugunɛ kɔ ayo mɛ sugunɛ kɛ bɛ seliji cɛ a t'o dɔn mun magali la wɛrɛ la bɛ seliji cɛ a t'o dɔn fɛn ye fili bɛ seliji cɛ a t'o dɔn selilaga yɛrɛ kan ka taa o da la a t'o dɔn yan'an ka seli a ye to an ka ɲɛɲini a ɲɛ k'a ka ɲi n'an t'a ɲɛdɔn an ka gɛrɛ a ɲɛdɔnbaw la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ quartier la bi mɔgɔ dɔ bɛ se sɔrɔ min bɛ seli ɲɛdɔn gɛrɛ o la tiɲɛ don a bɛ yen bon kira y'a ɲɛsin silamɛw ni jinɛw ma sabu ala ko wa ma khalaqtu jinna wal insana illa liya'budun siga t'o la certes je n'ai créé les djinns et les hommes pour m'adorer ni ala ma jinɛw da foyi kama ani adamadenw ni batuli kɔ tiɲɛ don o tuma kira y'a ɲɛsin o ma a y'a janto seli la a y'a kɛ sɛbɛn ye o ka kan naam Faites le jeûne. a ko a y'a janto sun na sun ayiwa a y'a janto sun na nka sunkalo kalila de ko fo ale kana nafigiw de yira an cɛla ka jahiliw yira ka fasigiw yira ka muminiw yira tiɲɛ don ka mumini zatiw yira ka muminatiw yira ka mabɔw yira sunkalo ko ten ayiwa a nana kama dɛ wallahi wa a y'a kɛ an b'a foyi tɛ se ka adamaden fara ɲɔgɔn kan ni sunkalo tɛ a kalo si Sangare ne ye sun kɔrɔ dɔn wa ayi tile kɔnɔna tɛ o su ye mun ye su de ye yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn dagalen la fɛn min ka ɲi n'a bɛ bɛn k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o la tile 30 walasa saya kalo tɔ ye 11 min ye an ka se k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ jurumu yɛrɛ la sun de ye entraînement ye tiɲɛ don ka bɔ jugujugu la wallahi n'an ye jugu ɲuman dabila sunkalo kama ni sunkalo sara ala ko an ka fɛn minnu dabila pewu an bɛ jɔ tiɲɛ don jisuma min ka ɲi sunkalo ko k'a dabila i muso filɛli sabakɔrɔ filɛ ka ɲi sunkalo ko k'o dabila tiɲɛ don baro sugu dɔw bɛ yen ni muso k'a bɔ o ka ɲi sunkalo ko k'o to yen ayiwa dumuni dun ka ɲi sunkalo ko k'o dabila o ma sun yɛrɛ ye mun ye ko ka fɛn dabila min ka ɲi ayiwa wa kibaru karamɔgɔ dɔw b'a fɔ ko sunkalo la ko jɛnɛya man ka kɛ o yɛlɛ ko da ye o ye kabako don o kɔrɔ ni sunkalo sara an ka tɛmɛ n'a ye kuma kɔrɔ b'o jira ɛ sabali ayiwa bon dɔnniba dɔw ko an ma ko bamakɔ ko jɛnɛya min bɛ kɛ selijini su fɛ bamakɔ yan k'o ti kɛ diɲɛ jamana si ani diɲɛ yɔrɔ si sabu an ka dɔnnibaw de ye jɛnɛyakɛlaw bagabaga ka bɔ jɛnɛya la sunkalo la tiɲɛ don fo bɛ ɲɔgɔn wele ko cɛw kalo yira koyi k'an k'a jɔ fɔlɔ wallahi ni kalo kura jɔra seli kalo sunkalo tɛ ɲini maa si fo silamɛ yɛrɛ yɛrɛ o sunkalo kalo jɔtɔ cɛ si t'a ɲini fo mumini zati tiɲɛ don siga t'o la karamɔgɔ na bɛ mɔgɔ ni mɛ kalo satɔ hali kɛlɛcɛw b'a ɲini Sangare bɛɛ b'a ɲi wa kibaru kabako bon n'a fɔra sisan ko kalo yira telefɔni de bɛ ta sisan ka ɲɔgɔn wele alo maa si ko fɛn jɔra dɛ ala sara wa ala u y'a bila yɔrɔ min k'u k'a ta sabu garidi min b'u la o taara
ala de kan kan gardi bo ala bora gardi la sa sumo kara gardi kira ka kuma kan nun kan to angono kuma be kira ka kuma bora angono me sumo de to angono lamu ayatan rasulullah aywa naam a quitté le monde. ako ayatan do jagabo la jagabo aywa ko jagabo ba kan fulo samnya ala hakli to aywa law be bi jagabo to wara de o dum wani do sigle dugudo la akeme ka war do andra ko ma wa kene ni mo to me arala ne ko mu ya ko ka jagabo de aywa andra bu de ba bu ka to yo wa kene ni kana nan ko jaga mo to me arala depuis le matin jusqu'au soir andela ne ko mu ya ko jagabo de biya islam ya kara yugure ya mulisa wallahi ke ba chatiri mo jagabo de nana islam ya la wala sa ko be na islam ya ka dabla nte barala ka dabla mais no kara buranzo be mo kan i buranzo sabu burai bangi bai chenu mo kan i bangi bai sabu bangi bai mo kan i balma sabu balma mais jaga ti balma saka aywa tamanya inga na vule ini balma tai inga na vule ini musoso ngo tai chenu inga na vule ini teru tai mais jaga bi di de ko islam ya tayaro fa daw ni desabato ni miskino fodo be latri ci ko nyina ko jaga ko yari zona de aywa do be jaga do wotro ko no ka won dugula ka ta di demoso chema ay awon te che meni jaga bora ay nyama may ko na gela bi ba cheno sigato la sayyidna umar kila umar e jaga ke wajibi ko ala ya ko wajibi to ko na jaga bora wati kala madinde sanduru mo wati mi nga jaga mne bilbile dati bilbile jaga ko to do ay ga jaga e wa kame misalla so ma da fe chen do biti wata me ya abita yibe abita yibe wala fe nga bi to ga no zoro misi ko dalay do ala islamin so islamu ga no zoro ay no zoro dalay do ala aga bare o seri kale sabe nyobola in fana ma kibaro jugo soro aka so mu mayani dine ko ga jaga e wa kame o chani wele durata me don na ya malmake so ko mada fe bitebe ya kata yebe chenu wala fe bisiri dobe ida la hala bitugo aywa aba fi malmake ne klala ya wallala anga na ko murdo ke ko ka wa bishiri zara fi masu ko sara o kuma ne bika mo so ke siza kambolo amane fuya ko kana fa chenu imi ga jaga taka duma o ta ko sigato sangare o ye gɛlɛya baatɔ dɔ bɔlen ye silamɛya la sigato la mais a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ jumɛn silamɛya sɔrɔ chenu danaya b'a kan ye e dalen don a la sigato la mais ni silamɛya bi kun ne jɛgɛw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di alimami ma o b'an bɛɛ dɔn min ye silamɛ ni kɔngɔ b'o la a y'o dɔn min ye kafiri yɛrɛ ni kɔngɔ b'o la a y'o dɔn chenu jaga bi di kafiri ma kafiri min ka tɔɔrɔ tɛ se silamɛya ma ni jɛgɛ turu o ma k'o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye a bɛ se ka don silamɛya la sigato bilbile sikata la mais n'a ka tɔɔrɔ bɛ se a ma a kana dɛmɛ dɛ aywa a bɛ tɔgɔ de ko ye o ka se ka yɛlɛma sangare kaka k'a ye jɛnɛ jaga bɔ la aywa mais a kana tɔgɔ ɲini a la naam Faites le pèlerinage si vous avez les moyens. a ko ni a ye se sɔrɔ a ye taa hiji la maga da ko tɛ dɛ hiji aywa sangare n'a ye se sɔrɔ aywa wala wala nye ata kelen mais den dɔw taara wari ɲini jamana kɔfɛ ka wari sɔrɔ olu bangebaaw bila ka taa hiji la olu yɛrɛ ma taa caman bɛ olu tɛ silamɛ ye o n k'a fɔra de n'i ye se sɔrɔ taa chenu i bangebaa ma se sɔrɔ fiyewu mais e de ye se sɔrɔ wajibi don e de kan n'i bɔra i bangebaa bɛ taa tamanya mise tende kele bangebaa mana bonya e bolo cogo o cogo a ma mɔ ni ala ye dɛ abada ala y'a bila yɔrɔ min na tuguni a fɔra de ko n'i ye se sɔrɔ o fora o tuma n'i ye bangebaa ma se sɔrɔ e min ye se sɔrɔ taali de ye farida ye fɔlɔ e kan chenu sigato la n'i bɔra yen i bangebaa bila ka taa n'a ka di a ka taa ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ aywa mais k'a bila ka taa i tora yen o kɔrɔ ko i ye silamɛ dɛmɛ mais e tɛ silamɛ yɛrɛ dɔnniba maganta kun tɛ dɛ hiji kɔnɔ aywa mais anw fɛ yan bi waso ko ye min ye dɔrɔn n ye siɲɛ 6 kɛ makan o siɲɛ 6 miliyɔn caman o bɛ se ka fantanya min gɛlɛya a ka du kɔnɔ a ka dugu la a ka sigida la a ka quartier kɔnɔ silamɛya gɛlɛya la dɔɔnin tɛ dɛ sigato la n'o tɛ kɛ aywa
obiseka facture do min sara misiri kurangola hakatola no tikede abi waso de ke onyi she woro ke sawo sawo no mita mo ka hinji daro mai ka hinji kara fu zero sikatola aw jagola aha ku bita commerçant jagola mo aya jalo hijila aywa abuka kuma islamu fe kuma musulman ne bi islamu abuka kuma fe Tchendo. Naam. Oh les chers croyants. Ya islamu ne ba ma Vous êtes tous égaux. aw bekaka abekle ashimu zashi Allahu akbar. ko islamu aw shimu zashi naam. Le meilleur d'entre vous est le plus pieux. ako mogo min mawala no ka futani bay Naam. mogo misra ala ni bay Allahu akbar. Sikatola. aw islamu bekaka akana farfa Aywa farali mai. abbe kale ni ala bulu me mire ka futani mi ya aw la sa o de mogo min mana sira ala ni Naam. Tchendo. tay janula Aywa. ala sira ba de futi kele Sikatola. ala sira be mise joma jena futu si Tchê. mais ala yɛrɛ de ko ale ka sira ni tugura ale kɔ mɔni bɛ sira la pɔndi tisi bɛ sira la pɔndi bilele bɛ sira la n'i se da kan a b'i sɔgɔ a b'i jeni wa sira in kɔni bɛ taa laban alijinɛ na dɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a sira minɛ a bɛɛ sara sɛgɛn kɔnɔ Tchendo. Sikatola. Allahu akbar. an bɛ karamɔgɔ minnu nɔfɛ e k'u lajɛ kɔni Aywa. alimami maliki lajɛ a san 90 kɔ k'a minɛ k'a kurusi bɔ a la ka to to kurɛti k'a siri juru la ka don ne k'ale kɔnɔ k'a bugɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna. Alhamdulillah. an bɛ sirifin minnu nɔfɛ boliboli la Hassan Hussein a ye karamɔgɔ ɲininka k'u fagara cogo di Aywa. Kɛlɛyara dɛ. u ye Hussein kunkolo tigɛ u ye poison kɛ Hassan kɔnɔ Tchendo kɛra. u ye sen deri kunkolo ci i ka ko fɔ misiri kɔnɔ Allahu akbar. u ye muru turu Umaru Bile kɔ la Kɛra. u ye Usmane sogo tigɛ k'a joli bɔ kuranɛ kan Alhamdulillah. Allahu akbar. u ye Yusufu fili kɔlɔnkɔlɔ kɔnɔ ka taa don kaso la san 40 galo kan u ye Yahaya kunkolo tigɛ Alhamdulillah. jɛnɛya sara kama sunguruba nɔfɛ jɛnɛya kama Yahaya kunkolo kɛra o de sara kan u ye Zakariya si dilan Zakariya yiri cɛ k'a cɛ k'a ye jɛnɛya kɛ Allahu akbar. mais baro an dɔgɔyali an nenini o bɛ mun k'e la Foyi. i ɲɔgɔnnaw de bugara ka faga i ɲɔgɔnnaw bilala kaso la fo ka sa i ɲɔgɔnna dɔw de kuncila ka dɔw gɛngɛ i ɲɔgɔnna dɔw fafara la mais e b'a fɔ k'e bɛ an k'e tɛ se ka suri ko fɛn k'i kɔfilɛ a ye sabali a y'a to n'u y'a neni a y'u to yen n'u y'a dɔgɔya a y'u to yen o bɛ dɔ fara a ka bonya kan Tchendo. Sikatola. Samare. naam Enfin, je pardonne à tout le monde. o kɔfɛ ne bɛ yafa ni yafalen don aw bɛɛ lajɛlen ma ne kɛra mɔgɔ dɔ la n yafala bɛɛ lajɛlen ma naam Et je vous demande pardon. wa n bɛ yafa ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ yafa ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ Aywa. naam C'était la 14e et le dernier épisode de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns dans le puits. a ko nin de tun ye Seydina Ali ni jinɛ kafiriw ka kasɛti tako 14nan ye Naam. n'o y'a laban ye Belebele. ko in b'an kan yan dɛ nin y'a kumabaw lakalile ye ni mɔgɔ min ye a daminɛ na fo ka na bila a laban la i bɛ kunun ko silamɛya si dɔn ka jinɛw si dɔn ka Seydina Ali si dɔn ka bi silamɛya si dɔn ka tila ka an yɛrɛw si dɔn k'an taabolo bɛɛ dɔn Tchendo. Sikatola. sabu an ye farali min kɛ an tatɔ an ye fɛn caman yir'i la Sikatola. Kɛra. nin ye kira ka weleda ye mais nin weleda in y'a sɔrɔ ni ni bi cɛ san 1400 kɔ mais o weleda in ne waleya de b'anw senkɔrɔ bi o de kan ka mɔgɔw da kira la ka sɔn kira la Tchendo. ka da silamɛya la ka sɔn silamɛya la Wallahi. Sikatola. o don o dɔ tun bɛ waju la radio la a ye kuma caman fɔ a ye heure 2 kɛ waju la a heure 2 kɔnɔ n k'ale ka kuranɛ bonya na a ma cɛ kelen fɔ Kabako. hali den kelen Alhamdulillah. den kelen ne ye silamɛw wele a ye na a ka na lamɛnni kɛ a ka kɛ seere ye cɛ bila an k'a tɔ la nin min tigɛra an k'o to yen a mana min fɔ sisan aw k'o lamɛn Aywa. cɛ ko ni sunkalo y'a sɔrɔ tile ka farin k'a bɛ sun bila mɔgɔw nalen min kɛra mɔgɔw ɲɛna an bɛ k'o de fɔ han min kɛra mɔgɔw kɔni t'o fɔ o ka ɲi Subhanallah. a ko ni tile ka farin a bɛ sun to yen ni sunkalo sara ni san nana an b'a sara i b'a sara tile kelen fana Kabako.
a tilale mɔgɔw ye telefɔni ci a ma ka ca mɔgɔ 200 ye a y'an furakɛ i silamɛya ɲɛfɔ an ye sisan an y'a dɔn sisan ne y'a dɔn o don n ko bamakɔ dɔnnibagaw tigɛ arajo la mɛ fiyewu tiɲɛ don siga t'o la ne ye telefɔni ta yɔrɔ bɛɛ a bɛ dati de la k'a wele n ko an karamɔgɔ n b'i fo o ka kan n b'i barika da i ka baara ɲuman na n ko nka ne ye karisa ye n bɔra yɔrɔ in na karabugu la yirimajɔ n ka baara laseli ye n ko komi an bɛ direct de arajo la n mago b'i ka numéro principal la n b'i fɛ an ka kuma Sangare n ko sabu anw de bɛ ka lamɛn mɔgɔw fɛ diɲɛ de bɛ k'a lamɛn mɔgɔw bɛ k'a lamɛn jamanaw bɛ k'a lamɛn n'an ma kelen fɔ wa n'an ma fɛn fɔ dalilu bɛ min na a bɛ mɔgɔw tigɛ kira la ka tigɛ ala la ka tigɛ silamɛya la ka ba fɛ la wallahi siga t'o la n ko nka komi an bɛ direct la n ka foli b'i ye ka baara ɲuman na ala k'i sara ni hɛrɛ ye i b'i ka numéro principal di yan n mago b'i la k'a ta o yɔrɔ la sa cɛ ye heure 2 k'o kɔfɛ arajo la komi a kɛra tutɔfɛ baara de ye quoi a ye heure 2 k'o kɔfɛ arajo la a ko ni wulila a ye n bilasira dɛ mɔgɔ n t'a bɛɛ dɔn dɛ n t'a bɛɛ dɔn dɛ ni wulila a ye n bilasira dɛ a fari fagara fo ka taa émission fɔ ban tiɲɛ don a siranna i k'a dɔn a ma numéro di a ma numéro di wa n y'a bɛɛ la a ma yɛlɛ bilen fiyewu Sangare bon n'a fɔra ko mɔgɔw bɛ k'an lamɛn ko ni tile ka fara k'an k'a dabila ni tile tugura an ka tɛmɛ n'a ye n'a kɛra ten tuma an bɛ seli kɛ don jumɛn ayi o kɔrɔ ko sun kan ka kɛ sufɛ sa a ye seli bɛ kɛ don jumɛn ayiwa waati na yɛlɛ waati min i bɛ n'u ka sunkalo mɛlɛ n'u ka sunkalo laginɛ n'a ka sunkalo moritani n'a ka sunkalo o tuma an ka seli bɛ kɛ don jumɛn sisan ayiwa mali yɛrɛ n'a ka sunkalo tɛ dɛ e ni ka sunkalo ne ni ka sunkalo a bɛ ko ni dugu la ma n t'a tigɛ awɔ ni sini yɛlɛ ale ma e fana t'a tigɛ ni min nɔgɔyara e fana t'a don wa ko ni sunkalo kura jɔra ka kɔrɔlen tigɛ k'o ye kɔrɔlen bannen ye karamɔgɔ ko ten alhamdulillah ko seli ni so tɛ kelen ye dɛ k'a fɔ i bɛ juru sara ko mɔgɔ t'o ɲɛ sunkalo dɔn dɛ bon ni nin ko bamakɔ ɲɛna a b'a dɔn a b'a dɛmɛ wallahi a b'a dabila o kɔɲɔdon ninnu fɛn k'u bɛ so tigɛ zabe yɛlɛ tiɲɛ don b'a tigɛ siga t'a la o tuma ko ni sunkalo kura y'a sɔrɔ kɔrɔlen b'i la ko fara fɛn kan alhamdulillah ala ka yafa k'a ma amin n'u ye jinɛ kafirinw ni Seydina Ali u labanna ka kɛ jinɛ silamɛw kun fo kɛlɛ banna mankan banna u donna silamɛya la k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na ka makari ɲɔgɔn na n'i y'a sɔrɔ u bɛ dugukolo min kan araduli sati alamin jinɛw sɔrɔla ka ko to gunɔgɔ gunɔ bɛ ko kɔnɔ u sɔrɔla k'a bɛɛ fɔ Seydina Ali ni kira ye mais depuis masa Sulemani tile la u bɛ yen nka nin don sa u jɛna ni Seydina Ali ninnu ka ɲɛmaaya ye u ko maa wɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ Muhamadu ye ciden ye ko Seydina Ali tɛ maa gansan ye kabako don mankan baara nin don jinɛw ni Seydina Ali ni sahabaw bɛɛ nana Madina ka na kira ni sahabaw bila jinɛw sɔrɔla ka segin ka t'u ta yɔrɔ la ne de kun ye jinɛ kɔlɔ ye ne kun y'a tulo garisɛgɛ ye an sera ka kumaba minnu fara ɲɔgɔn kan ala sɔnna kasɛti 14 a bɛn'o de ma arajo minnu bɛ ka lamɛnni kɛ ani arajo minnu bɛ ka passe ani internet ka jamana minnu tulo b'an na an ka foli bɛ bɛɛ ye an ka foli fana bɛ an ka sigiɲɔgɔn ye an y'u sɛgɛn kosɛbɛ parce que baara in daminɛna a mɛnna ni mɔgɔ tulo kɔrɔ tɔɔrɔ o tuma an ka foli b'u ye kosɛbɛ an yɛrɛ ka alimamiba bɛ kɛnɛ kan yan an ka foli b'a ye n'o ye Sisi an ka foli b'a ye kosɛbɛ ani kababu ni silamɛ bɛɛ ani naba bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ bɛɛ ye Seydina Ali yɛrɛ hɔrɔma kama sirifu yɛrɛ bonya kama ayiwa ani kɛnɛ in yɛrɛ hɔrɔma kama ala k'an mago ɲa ala k'an mago ɲa an bi tasi bila dɔɔnin kɛ miniti 1 k'an sigi k'an dɔ de k'o tasi bila in ɲɛsin Seydina Ali a n'a zuriya bɛɛ ani alakira sallallahu alaihi wasallam ani kira bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ani Abdul Asi jinɛ kafiru ye cɛ min faa an ka tasi bila dɔɔnin kɛ ka ɲɛsin u ma miniti 1 sanga dɔɔnin kɔnɔ n'i ye dugawu k'u ye ani taaba silamɛsiw bɛɛ ye o tuma o sigiyɔrɔ kelen la ye hami min b'i fɛ i b'o fɔ ala ye miniti 1 ka surun hami ka ca dɛ an b'a kɛ miniti 2 ye an bɛ miniti 1 kɛ suw ye maa ɲumanw ni maa sɛbɛw ye a n'an ka jamana yɛrɛ dugawu a ye dugawu k'a la ani kalafili min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna na an ka dugawu k'a la o kɔfɛ fana bɛɛ ka dugawu k'i yɛrɛ ye i yɛrɛ ka hamiw la o tuma n'o kɛra an ka sɔrɔ ka jɛ ka fatiha ta a tɛ wula yan ala sago sago
Wala ka bemne ina na min bala ku dafa jan kana da mun man la shabaka da mu kana zuwa kama au da sanin jama'a kama sallallahu alaihi wasallam am fatata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والقاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم.